aw minnu bɛ ka bi Mali lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye bi Mali ka dɔnkibaru lase waati ye bi ye tarata ye janvier kalo ale tile 24 san 2023 aw ya bisimila bi Mali ka awa dɔnkibaru kɛnɛ ka bɛna lase aw ma aw denkɛ na balimakɛ Bakari Kulubali ale fɛ. Kunnafoni ko nasiratigɛ la an b'a daminɛ an yɛrɛ fɛ Kati yan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni Mali sɔrdasiw olu sigili sen kan o san 62nan o sɔrɔli ye i ka dɔn conseil de cercle bɛ Kati yan a ɲɛma Elhaji Mamadu Tarawele ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Zale ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin ayiwa protection civile min bɛ Kati yan a bolofara 2 min bɛ yan n'o ye protection civile 1 ani 2 ye a ye minɛnw ta ka d'u ma n'o ye baarakɛminɛnw ye a kɛra alamisa don janvier kalo tile 19 2023 a kɛra conseil cercle yɛrɛ du kɛnɛ ma o la minɛn ninnu bɛ tali kɛ fɛn minnu na o ye générateur de secours ye ayiwa tronçonneuse ani trochi dɔ min yɛrɛ a yanga ka bon ka taa se ayiwa téléviseur écran plat ma fo ka taa se moto pompe ma ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ protection civile la u ka cakɛda 2 min bɛ yan n'o ye centre de secours 1 ani centre de secours 2 ye a ɲɛma 2 bɛɛ lajɛlen u y'u ka nisɔndiya yira ko in na kosɛbɛ ani k'u ka waleɲuman dɔ ta ka ɲɛsin conseil cercle ɲɛma ma i k'a dɔn o kɔnɔna na bi Mali ale ka cidenw tun b'a kɛnɛ kan an ka jɛ k'a ɲɛma da u ka sɔrɔlenw fɛ. Ne tɔgɔ ye capitaine Ablaye Dunion ne ye Kati chef de centre de secours Kati 1 na ayiwa d'abord ni Kati 2 chef de centre do lieutenant Amadou Diarra an bɛ yan bi basi tɛ an kun ye laɲini dɔw kɛ président du conseil de cercle fɛ a n'a ka mɔgɔw donc laɲini ninnu Ala y'a kɛ a nɔgɔyara donc u y'an wele ka na ko o de bonya d'an ma voilà o y'an nakun ye yan. Bon cikan min bɛ n bolo a fɔ foli de bɛ n bolo k'a lase u ma vraiment an tɛ se ka fosi fɔ conseil de cercle ye ni foli tɛ foli ye ni barikada parce que u bɛ min kɛ protection civile ye Kati yan Ala de b'a dɔn. Ben, protection civile et dɔrɔn c'est toutes les forces de sécurité ici hein. Et an kɔni an bɛ se ka mun fɔ an ma fɛn ɲini u fɛ k'u m'a kan ye a tɛ yen donc an ye fɛn min ɲini u b'a a ɲini u seko damayira k'a d'an ma donc a bɛ ɲini cogo min na fɛnɛ olu de b'a cogoya dɔn a bɛ di an minnu fɛnɛ ma an fɛnɛ b'a utiliser à bon escient parce que faso ko de don. Voilà. O tɛmɛnen kɔfɛ n'an bɔra ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ Bamaciya walew olu ɲɔɲanen don an bɛ don min na ko bi Bamakɔ yɛrɛ ne a lamini na o la ka marifa jɔ i la ni k'i bolo fɛn taraki o wale dɔ kɛra Kabala i k'a dɔn k'a fɔ u ye Dawuda Dunbiya u ye ale bonɛ a ni la ni marifakisɛ 2 ye a kɛra walejugu kɛbaaw fɛ nin kɛra karido su awa i k'a dɔn ka dugu jɛ ntɛnɛn na janvier kalo tile 9 san 2023 maa ko fɔlen n'o ye Dawuda Dunbiya ye i k'a dɔn u ye nin waleya in kɛ a yɛrɛ ka denbaya la a ye diɲɛ to Dawuda Dunbiya ale tun ye mécanicien ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ a ka denbaya bɛ Kabala a si tun bɛ san 39 na den kelen bɛ a bolo u y'a jira k'a fɔ su nɛgɛ ɲɛ 3 waati n'o ye 3h du matin ye min bɛ tali kɛ ni maa kofɔlenw na ni maramafɛn tun bɛ ɲɔgɔn na u donna Dawuda ka denbaya kɔnɔna na u ye kogo ta ka don kogo talen ka don waati min na u ye ayiwa min bɛ tali kɛ ampuli minnu bɛ yen n'olu bɛ yele bɔ u y'o bɛɛ lajɛlen kɔni kari olu karilen waati min na ayiwa donda u ye o kari n'o ye du donda ye ayiwa o kɔni kɛlen waati min na o kunkan kɔni ye Dawuda Dunbiya o y'a lawuli ka bɔ sunan na a wulila ka bɔ a ka so kɔnɔ a nan'i jɔ o y'a sɔrɔ walejugu kɛbaaw fana jɔmɛ u y'u ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na o waati la Dawuda Dunbiya u ye ayiwa pistolet dɔ tun b'u bolo u kɔni ye o ci marifakisɛ y'a sɔrɔ a kɛrɛ la u ye kunya 2 k'a la Dawuda kɔni yɛrɛyɛrɛla a binna duguma kabi muso fana ye o kunkan mɛn muso fana i k'a dɔn k'a fɔ ale kulora ka bɔ Dawuda i k'a dɔn k'a fɔ u kɔni ye a yira k'a fɔ ko a kana bɔ a nɔ na a kana kulo o la o kɔni y'a sɔrɔ vagabond ninnu u y'a ɲini Dawuda fɛ ani a furumuso ko nafolo fɛn fɛn b'u ka so kɔnɔna na k'u k'a bɛɛ lajɛlen bila u ka bolo kan n'o tɛ k'u sigilen ni fɛn min ye k'o bɛ da u kan o kɔni ye so kɔnɔna kɔni larawe u ye darasi 20,000 sefa wari la u y'o sɔrɔ yen ka taa se warimarala dɔ ma n'o ye kɔfuru fitinin dɔ ye maa t'a dɔn hakɛ min bɛ o kɔnɔna na u ye o fana ta ni ka taa n'o ye o kɛlen ka o waleya kɛ sa ayiwa Dawuda Dunbiya a tun bɛ joli la
ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ dugu ma o min bɛ tali kɛ u ye moto dɔ fana bɔsi walasa i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka kɛ farankan ye u bolo cogo min na ka kɛɲɛ ni o ye u kɔni taara u ye fɛn o fɛn ta u taara ni o bɛɛ lajɛlen ye o de la so nɛgɛ ɲɛ 4 waati n'o ye 4 du matin ntɛnɛn n'o ye janvier kalo tile 9 2023 Dawuda Dunbiya ale ye diɲɛ to k'ali n'a fɔra k'a fɔ dɔgɔtɔrɔw kɔni ye wulikajɔ kɛ walasa a bɛ se ka kisi cogo min na an bɛ don min ko bi Bamakɔ n'a lamini kɔnɔna na ayiwa lakanabaliya ale ɲɔɲalen don kosɛbɛ ɲango maramafɛ ni k'a jɔ i la k'i bolo fɛ ntaraki kibaruya kɔni lasera i k'a dɔn an ka mara ɲɛmaaw ma ka yir'u la k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabala bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa lakana tigilamɔgɔw bɛ se ka caya cogo min na adamadenw u n'u bolominɛnw u bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na Bamakɔ ani a lamini kɔnɔna na n'an bɔra yen tun an b'a da o kulon k'a fɔ nin ye polisi stagiaire dɔ fana ka faaliko ye min ni o sababu kɔni bɔra wagabanw fana na minnu bɛ marifa jɔ i la ni k'i bolofɛn ntaraki nin sen ta kɛra Moribabugu plateau la ayiwa i k'a dɔn maa min kɔni kɛra nin wale in ye i k'a dɔn k'a fɔ ko komisara min bɛ Moribabugu olu ye tɛgɛ da a tigiw kan u ye a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni kunnafoniw sɔrɔlen ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa araba su janvier kalo tile 18 ka dugu jɛ janvier kalo tile 19 la su nɛgɛ ɲɛ 23 waati ni polisi stagiaire ni a to a ye ko a bɛ ɲanga danbasi a si bɛ san 20 la promotion 2021 ale de bunena a ni la maa minnu bɛ sira tigɛ maaw ɲɛ ni maramafɛn ye u ye a bunɛ a ni la ayiwa nin wale in kɛra Moribabugu plateau la i k'a dɔn u b'a yɔrɔ wele ko Njɔnɔ kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra maa kofɔlen polisikɛ in ayiwa a maminɛmuso yɛrɛ o ka da ɲanfan fɛ ayiwa maa minnu ye nin wale kɛ n'u ni maramafɛn tun bɛ ɲɔgɔn na k'u y'u mɔnɔti ni ka don du kɔnɔna na ayiwa ni k'a yira cogo bɛɛ lajɛlen la moto min bɛ u bolo ko k'o di ayiwa i k'a dɔn ka kɛɲɛ ni nin wale in kɔni ye ayiwa maa kofɔlen a ye marifa kɔni ci polisikɛ la n'o ye polisi stagiaire ye Ahmed ye i k'a dɔn u y'a ta ni ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la nka sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 21 2023 ayiwa maa kofɔlen n'o ye polisi stagiaire ye ale ye diɲɛ to hakilila jiginna u y'a jira k'a fɔ walejo tigilamɔgɔw ka ko in kɔfɛ k'u ye mototasigi dɔ u ye o fana bagabaga o y'a sɔrɔ o ka moto in n'o ye telimanitigi dɔ ye i k'a dɔn o moto kɔni o taji bannen don nka u y'o fana bɔsi o la ni ka taa n'o ye i k'a dɔn aba min bɛ tali kɛ polisikɛ in na a ka suturaliw o kɛra kari tɛmɛnen janvier kalo tile 22 2023 a kɛra lansara waati la an bɛ dugawu don kɛ a ye ala ka a dayɔrɔ suma n'an bɔra yen an b'a jira aw la k'a fɔ halisa aw bɛ bi Mali kan kunnafoni kow la an b'a a da aw kulon kan k'a fɔ ayiwa Kɔnpɔl Sajo Tomota ni ale bɛ commissariat de police la Kalabankɔrɔ ale fana ye kojugukɛlaw ka jɛkulu 4 ale ye tɛgɛ da u maaw kan i k'a dɔn a maa bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a bɛ taa se maa 13 bɔɲɔgɔnko ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ marifa jɔ i la ni k'i bolofɛn ntaraki jɔnya kun tɛmɛnen i k'a dɔn ayiwa o kɔni ma kɛ sɛgɛnnafiɲɛ ye ayiwa Kalabankɔrɔ commissariat maaw bolo ka d'a kan u ye wulikajɔw dɔw kɛ ka se ka kojugukɛ jɛkulu 4 ka tɛgɛ da olu kan o kulukɛ jɛkulu 4 i b'a ye k'a fɔ maa 6 bɛ a kɔnɔna na jɛkulu 2nan o ye maa 3 ye jɛkulu 3nan o ye maa 2 ye jɛkulu 4nan o ye maa 2 ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ wagabonya walew kɛ kabala kɔnɔna na u ye a jira k'a fɔ ayiwa k'u b'a da nin kojugukɛ jɛkulu jɛkulu 6 in ninnu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ dar'u kan ntɛnɛn janvier kalo tile 16 2023 u tun donna denbaya dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ni ka moto soɲɛ n'o ye dutigi yɛrɛ ka moto ye ayiwa i k'a dɔn u ye o soɲɛ moto kofɔlen so ninnu ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ u ye maa min ka moto soɲɛ u kɔni ye buguna tigɛ dɔn ayiwa o kɔni kɛlen u donna f'a ka so kɔnɔ ni ka marifakisɛ ka marifa ci a la i k'a dɔn serew y'a jira k'a fɔ ayiwa k'u ye da kɔni kari ni ka ayiwa tɛgɛ da ayiwa mototigi kan ka moto bɔsi a la nka Tomota n'a ka cɛdenw olu kɔni ye tɛgɛ da maa kofɔlen ninnu kan o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa tarata janvier kalo tile 17 2023 ayiwa wulila k'u jɔ ni ka maa 3 fɔlɔ min na olu bɛ jɛkulu kɔnɔna na minnu fana ye kosugukɛ jɛkulu ye u bɛ maramafɛn yɛrɛ o bɛ u bolo u bɛ ayiwa i bunɛ i ni la an bɛ dugawu kɛ sa nin kojugukɛ walew an ka jamana kɔnɔ ala ka nɔgɔya don a ko la ha ka ja k'a ban pewu halisa aw bɛ bi Mali ka do kibaru kɛnɛ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa kabakoma ko kɔni bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na ayiwa gendarmerie nationale ka 1 Bamakɔ kabakoma ko dɔ kɛra ye u y'a jira k'a fɔ kojugukɛla dɔw minɛna ni k'u datugu yen nɔ k'olu kɔni tilara olu la a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin balima mɔɔw la n'o ye munkɔrɔlakaw
ayiwa olu ye maa faalaw ye n'o ye Laji Fofana ani Umaru Bacili ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ ko kibaruya sɔrɔla k'a fɔ ko ayiwa min bɛ tali kɛ wagabɔ maa 5 la k'olu kɔni tun bɛ lasago la kan 1 na k'olu kɔni sera ka u bɛ lasago la yɔrɔ min na u y'o kari ni k'u yɛrɛ ɲini Bamakɔ gendarmerie la kan 1 na kari don janvier kalo tile 22 2023 a ko nin kɔni kɛra kabako yɛrɛ de ye koyi kan 1 na gendarmerie nationale la u y'a jira k'a fɔ ayiwa siganoma 5 in minnu tun bɛ lasago la u ka cellule 5 la ayiwa k'olu kɔni kɛlen filɛ ka 5 don fiɲɛ na ayiwa nin b'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛw kɔni siga kelen d'u la k'a fɔ ayiwa a maa 5 nin na ko dɔw b'a la minnu ye soldats ye u y'a jira k'a fɔ ayiwa maa minnu kɔni fara n'o ye Laji Fofana ani Umaru Bacili ko siga kɛ m'u la k'a fɔ u nɔ bɛ o waleyaw la ayiwa min kɛra tiɲɛfa la o wula kɔnɔna na ayiwa Promu bɛ Munkoro ale ye caporal ye ale ni a kanumɛkɛ Kunze Duba Munkoro ale ye soldat de première classe ye ni maa 2 in ko ni maa 2 in ayiwa ko u danna ka jugu kosɛbɛ kojugukɛlabaw don an ka jamana kɔnɔna na k'u kɔni filalen filɛ nin ye u kɔni bɛ ka ɲini a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛɲɛ ni an ka lakana tigilamɔgɔw ka ayiwa baara dɔnni ye ani u ka fasoden ɲumanya ni Ala sɔnna a ma ko maa ko fɔlen kojugukɛla ninnu ko tɛgɛ na da u kan ka d'a kan sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na min b'a to cogo bɛɛ lajɛlen la ninnu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a don lakana tigilamɔgɔw garijɛgɛ la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ a jiraw la k'a fɔ Mahamadu Yatara nin fana ye kabakomaba de ye an ka jamana kɔnɔ ko Mahamadu Yatara ale filɛ ka a yɛrɛ den san 5 a ye a da k'a kantigɛ nin kɛra anw fɛ an ka jamana kɔnɔ yan jumadon janvier kalo tile 2023 waati min na maliden bɛɛ lajɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka sɔrdasiw ka san 62 o sɔrɔli k'o ɲɛnajɛw kɛ nin wale in kɔni kɛra Sabalibugu Bamakɔ yan nɔ o la jumadon janvier kalo tile 2023 Mahamadu Yatara n'ale si bɛ san 39 na ale bolola baarakɛla ye Torokɔrɔbugu sigida in kɔnɔna na ayiwa i k'a dɔn ko nin ko yɛrɛ a ɲɛfɔli ka gɛlɛn min bɛ tali kɛ a denkɛ la ni o bɛ san 5 la Isufu Yatara a filɛ k'a da ni k'a kantigɛ a yirala k'a fɔ ayiwa ɲininiw kɔnɔna na ayiwa maa kofɔlen a ba waati min na ale kɔni ye den ko i k'a dɔn k'a mago tɔw kɛ ayiwa min bɛ tali kɛ den 3 tɔw la ayiwa k'ale kɔni ye i to ni ka den tulokan mɛn so kɔnɔna na ale yɛrɛ jatigɛra a jatigɛla a bolila ka taa lajɛ mun de bɛ ka kɛ den kofɔlen in na ayiwa ko ale yɛrɛ la ayiwa furukɛ o bɛ ka den yɛrɛ a y'a kantigɛ ɔ i k'a dɔn ale fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'i don Mahamadu Yatara n'o y'a furukɛ ani den jɔginin cɛ nka a ma ɲɛ min kɔ a ye a ko ye ale min ye furumuso ye ale kɔni tilora denw walasa dɛmɛ bɛ se ka na don a ko ma cogo min na o kɔni y'a sɔrɔ baara kɔni banna ka ban o la min bɛ tali kɛ polisilakaw la olu wulila ka se a ko kɛnɛ kan ka na walijugu kɛlen ka n'u ɲɛ da o kan ni ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ni ka a tiɲɛ yɛrɛ dɔn a ye nin wale min kɛ o la yanni a ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka ban ko maa bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka yala Yatara n'o ye Mahamadu Yatara ye a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ de wa wala Yatara ayiwa i k'a dɔn a ye fɛn dɔw ta ka se ka nin wale in de kɛ wa walima Yatara i k'a dɔn k'a fɔ a ye saraka dɔ bɔ nin de wa ko bɛɛ bɛ k'i ɲininka o ko la an bɛ dugawu kɛ sa den Ala ka lahara sɔnsuma ye o tɛmɛnen kɔfɛ bamananw ko ten k'a fɔ ko jɔfɛn bɛɛ ye dafɛn ye an bɛ bi Mali ka don kibaru an b'a kuncɛ ni nin ye bi tarata janvier kalo tile 24 2023 an b'a da o tulon kan k'a fɔ ayiwa donso kɔni kanubaw Mali kɔnɔna ani Mali kɔfɛ ani ayiwa donso fɔli kanubaw ka taa se donso kɔni fɔlaw bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ sangabonda sigi la k'a sababu kɛ min bɛ tali kɛ ni donso kɔni fɔla ba la an ka jamana kɔnɔ n'o ye Inzan Kɔnɛ ni sɔrɔdasi tun don adjudant chef tun don a tun bɛ retraite la ayiwa nkɔni fɔla tun don Ala y'a ka kalifa minɛ a la ntɛnɛn n'o janvier kalo tile 23 2023 a kɛra sufɛ o la bi tarata janvier kalo tile 24 2023 min bɛ tali kɛ Mali donsow donso fɔlikɛlaw a jɛɲɔgɔnw a terisiraw a badenw n'a sigiɲɔgɔnw u bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka taa Inzan Kɔnɛ ale min tun ye donso fɔlikɛla ye an ka jamana kɔnɔ ka taa da dayɔrɔ laban la a yɛrɛ ka denbaya la Bamakɔ Lassa Mali donso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la donso fɔli kanubaw tɔgɔ la donso kɔnifɔlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ayiwa kɔntɔrɔ ani sanɛ ayiwa dankun tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ Inzan Kɔnɛ Ala ka a dayɔrɔ suma Ala ka hinɛ ani donso filew bɛɛ lajɛlen la nin bɛ dan sigi bi Mali ka don kibaruw la bi tarata janvier kalo tile 24 2023
kibaruya min lasera aw ma Bakari Kulubali fɛ an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn n'aw ye kibaruya ninnu sɔrɔ aw ka ja ninnu yɛrɛ kɛ ka kɛ u fɛ ni k'an bilasira an mago bɛ aw ka ladilikanw na aw ni ce aw ka ɲɛmada la